Donc je pense à me do un sujet qu'on a là et bi Malion amedo un sujet qu'on a là. C'est-à-dire Mali c'est menace sécuritaire, non insécurité à Keleli à Manoro. Parce que Baran Tiena Kabri 2012, de 2012 à maintenant, Nigo Kibe ko ingla, ko sécurité kana rapidement à 100% Manoro. Armée bseka dorike. Mais yon negente mina. On in jamana dobe yona jamana do be terroriste kokoro jamana do be ka terroriste ko shuku blana ka marfa duma 45 man duma o jamana ti dore o e France ne Mali dugukolo ere taka laje tellement que Mali dugukolo ka bon ça dire ba foko kabako orla ikani to Bamako ka kuma chama fo kwa imana Mali carte tagalay carte bobara mayan fayin carte bobara ine abado ko drone e Bamako ya abe kungolo bamie Mali carte lare o bede chenche o bede nore kata o bede chenche fuga e kata balmo pour que la sécurité lana o zone sugula angana yogo nege akleke che asroli manoko pour que la sécurité lana o orola balmo yogo nege mina o de anga armement yini anga armement sa na man laben chogo anga laben na me armement yini chogo anga armement yini il nous faut encore beaucoup plus d'avions, beaucoup d'hélicoptères, beaucoup de drones de combat maliens pour que kele me seka nogama parce que effectivement problème mi meuna ni atakalay ki ga se ko compenser ni temps fitini wono amanogo pour que ga effectivement problème ka o compenser auto deore anga sanfe minon keleke sanfe minon olu de fanga ka anga boyan kojugu mais pour que ga seka olu soro bolmo o teta musaga kore surtout en une crise do damne Union européenne ya ka demetike Américain yu ka demetike Français yu ka demetike c'est-à-dire partenaire kele meka ikodo pour que an waseka un effort de guerre ka o soutenir ka continuer marama fin sanina ntendo la c'est-à-dire fin flat seka la sie Mali mani sanu te bi ame wakati mkona la sanu dron sanu tono ana recette o de be seka se ama parce que ame yoron bloku de Mali zone do be ntena woro tokofo Mali yoro do be ate soro ni mugo ni kisetere Mali yoro do be ate soro ni mugo ni kisete wa Mali kele mana gelea chogo sugu dola me kuma do foye aba donc a fo communauté internationale ou be songa janfa labe ankama déjà ere ou be ka janfa ni plan labe ankama mais mune be communauté internationale siranga janfa sugu do labe Mali kama o de alsa nu nyebe Mali kogolena ka Mali labe nyebe armement mambulo ko be kola wallahi obi siranga ke Corée du Nord fleni sirambe ka ke ayemuna esi ya famu Corée du Nord présania tagala ne ka corona e mais bidjebe ka siraya muna parce que keleke mina ne ba bulu ay Iran tagala bi dje menacité tubabu ma min tagada Iranga wiye galon tige kada ula kuka économie asphyxiée esi ya famu kuka population ka ese kubu olu lamuruti ou kama mais anala laba muna Iran min donc pour que américain nga farane la tubabu ga farane la Irango konete ko fla yini ne be armement glani ne be orinya yini ame wakati mkona la ne be armement sa kan labe ni labe kele kama billahi mulbaliati kila imani labe kele kama parce que Mali kele ya ta chogo abe munu chogo alaba abena se marfa koma est-ce que vous voyez na sera marfa koma ni labenente ebe tubabu wewe ukari aleme kube intervention étrangère do ki ka jamana kono wallahi ukari aleme ala mais nous yebe illa benen be chogo dola abula hésiter donc orela ne ko mo solution flatala Malika armement sans Maliki labe pour que Malika sega armement sans ka dagabana armement sans fin du ne be sega onoga Mali ma bien me contexte mina partenaire ou talengo Union européenne demo tikelengo femi mese wo se Mali ma obodoa o de sanu ni Mali aka sanu exploiter Mali ka sanu ke ayere taye aw ba kalama sangono a jatemne ko sa le Mali produit 75 tonnes d'or
75 tonnes d'or. Tonne kelendere, tonne fla, tonne ça va. Qu'on faut 75 tonnes d'or. Awa kalama, ça fait plus de 2000 et quelques milliards. Oye, mounou mette mes entreprises nous nga siraka. Est-ce qu'il y a fond? Mounou mette mes entreprises nous nga siraka, état be mindo. Donc, 75 tonnes d'or là, ni a tagale, multinationalou, o de kacha, multinationalou de bebona be. C'est comme société mounou bebo koka. Kana sanumbo, olu de be katani Mali sanum tonaye, Mali be fitin nesoro. Sur 2000 et quelques milliards, Mali be min sur la tête, mais 500 et quelques milliards. 500 et quelques milliards, Mali be restaurant, 550 milliards, à peu près. Alors que 75 tonnes d'or, 2000 et quelques milliards. Yoro akli bala Mali ka fena. Loi de programmation militaire là, fora ko min yoma delikake. Ibeka kelen o loi ta. O bena et 1500, à peu près 1500 milliards nous yoma. Bon, a jatemene, o sur 5 ans. On a fora 100 kelen kono. Sanun doron tono. Obta 2000 et quelques milliards là. Vous voyez, entreprise, oui, multinationale ou taille. Ore la ne konganka nga sanun nationalisé. Oui, d'abord à ma bane, ni est-ce qu'il y a fomu, sanu munu nolu kodona, ni multinationale ou bega olu exploité. Al noga soro on nafa batega sama. Mais aba kalama ko duguma la ere fene la. Sanu mun fene bo duguma no e damandinga uye. Balma o sanu ere do ka fola ko sanu ere ka cha. Est-ce qu'il y a fomu ka tema ali société nunu me mimbo. Bi ni e damandige nunu takalay. Nationalité qualité sugu ben nale no Mali la, ou beka Mali sanu exploité, ou beka Mali sanu bo. Iba e sanu mega bo dugumala la. O sanu fene dagoshi de ka bo, sanu yere de damadon ame wakati mkona la. Mais muna état ta nyeyini ka o sanu dadon, état ta nyeyini ka o sanu contrôlé. Pourquoi état ta nyeyini? Ni sanu munu no dadona no e multinational nunu, no lo beta 75 tonnes d'or la. Oh, imaginez ni mime bo duguma sira fe ni état o fene contrôler ko dadon. Mbolmo ni o fora nga dien ko jume me ko Mali seka ke. Anti seka armement jume ne san. Anti seka armement jume ne san. Pour que ga duguma sanu, pour que ga seka o maîtriser bila côté akma fora. Association d'Obe Uluba Kelela Noé Ikromi, Union des comptables et raffineries du Mali. Olubega Keleke, il faut que vous demandez nous organiser. Mo jumeni bega sanu bo demandinga kono. John ebena sanu sa demandinga mo fe ka bonaye. En même temps, ni atagale tuni sanu jol lebe bo Mali kono duguma sira fe sanu jol lebe bo. Ni sanu mebo Mali kono duguma sira fe no sanu dama sega don. Okoro ina folo mugu de beka état malien échappé. État malien mega na folo mugu de perdu. Parce que ikrom de la ga calcul do ke ani analyse do. Iba e kafo c'est-à-dire ou se ka boni sanu 5 kilos e. Obe 5 kilos obo o déclaré. Mais nous tara Dubaï a do le ta soro on 60 kilos bora. 5 kilos be déclaré, 60 kilos be boni oye. A were kala escamango secteur a régulé. Parce que ni a tagale, sanu 5 kilos. Ibe impôt ni musaka ni taxi mi sara ola. Ngo taxi be di état ma obe état ka war de cha. En 5% kama, est-ce qu'il y a bon 5 kilos kama, netari yere soro 60 kilos la. Bolmo 5% ni 60 kilos. A taxu la yo, est-ce que o taxu ye kele? Muna état ta yinin ka yen secteur maîtrisé. Muna état ta yinin ka bado yen secteur na. Moko hake met demandinga o konala ku répertorier ou be sanu bolinge ou ka nga taxi de sara ani moko munu mena sanu san ka boni sanu e n'importe qui kana sanu san tuguni bolma pour que sanu nga kantae dugumala n'importe qui be wuli bi papier ta tigi bolo eta ga récépissé ta bolo agrément ta bolo esi ya vamu a tigi be na wuli ka sanu san ka bona e Mali kono a do la iba sur agrément tout bolo sanu be ka bod duguma sira fe ni agrément ngera munu bolo iba sur suba be boni sanu e choko wara ofenela de façon frauduleuse nous 5 kilos déclarés ibta sur be boni mi e ibta min déclaré Dubaï anu be min déclaré Mali la iba sur tikele mbalmo est-ce que wakati ma se bi Mali ka la ka fusiri sanu ko yin ka domaine ka nyinin ka nyedo ka fusiri sanu nga bo kun fetala ki dogo ka boni sanu yo ka dabla
ni état au contrôler ko fera multinationalu anga olu nationaliser dien armementaire an sega minsa na andi ame char sa ame hélicoptère sa ame Su-35 sa ame MiG-29 sa Mali mogo be ame drone badé surtout bi am mogo be drone badé les drones armés de missiles Mali mogo be ni yoron bi saba yorona ou bien al yoron bidro les drones armés de missiles wallahi a sebe Mali ni Mali sona ka sanu maîtriser sanu ka ɲɛdɔn sanu min bɛ ka bɔ duguma sira fɛ dogodogonin dogo la a ka dabila ni licence t'i bolo est-ce qu'il y'a faamu i sen ka bɔ sanu na n'importe qui kana wuli est-ce qu'il y'a faamu k'i bɛna sanu san duguma sira fɛ ka bɔ n'a ye ka sɔrɔ i tɛ sanu baarakɛla ye a licence t'i bolo il faut que état k'a lajɛ ka secteur in contrôler mɔgɔ hakɛ min bɛ sanuko la fo mɔgɔ hakɛ da ka dɔn mogo do willa a bara la mais u mogo be état ka accompagnement de la u mogo be un état ka jega barake pour que ka sanu ko in duguma sanu me bo duguma sira fɛ oni multinationalu ta te kelen sanu me bo duguma sira fɛ o sanu nga se ka contrôler a sanu nga se ka dado aw ba kalama bi an ka commerçant baden n'u bita kokan e ba chama mtiga wardo sanu de la o bita do sanu de la ka bona e est-ce que vous voyez bon est-ce que be ya morale no ka boni sanu e est-ce que Beye Morale nous a bonne sanoué? Ni état pression et begata licence ta, ni be bonne sanoué, au gars sur licence bibolo, est-ce qu'il y a une licence d'exportation? Donc ne be bonne sanoué, est-ce qu'il y a une état be esgoudon, donc e ka impôt ne musaka misra, o impôt no musaka, e beta o sara, est-ce qu'il y a une donc état de be chama soro. Parce qu'il n'a pas bonne sanoué, ni ma impôt ne musaka soro. Mais non ga soro bema se ga identifier bebe ga boni sanwe bebe se ga Allah ene diabi ne se ga boni sanwe ola nyetna soro sanungo la état de perdi wa ame se nga fo malion nye est-ce qu'il y a famu ame se nga fo malion nye est-ce que vous voyez et anga autorité ye ara finere munu même Mali la o kana son sanunga bo parce que ame ga me autorité o la ko raffinerie est-ce qu'il y a bon ko Mali sanu tena botuguni entado dans le futur de Doha ou bien actuellement Mali sanu te botuguni sinon raffinerie flabe Mali la je pense kanku Moussa raffinerie be ani Marina Gold o raffinerie nunu état ka pression e sanu ngana botuguni kapta koka est-ce qu'il y a famu ko ka ta raffiner ka sura ma raffiner Mali la raffinerie munu be Mali la ni sanu tora sangana sanu nga bossiza akana raffiner Mali la aba kalama nege do be bossanu fe warje be bossanu fe palladium be bossanu fe no lulu ani marjane ani zira nunu be bossanu fe est-ce qu'il y a vraiment donc ni sanu raffinera Mali la ni nege munu be to on nege be klaka ke Mali on était on nege fene ou million milliard badene Mali be sega mina fasoro mais Mali ka sanu be ka bokoga atara fine Afrique du Sud atara fine douwara la donc état de pression et sanu nga boli de dabla état ka pression et alle loi ta ni ma pression et ka appliquer sanu nga boli dabla Mali konna la est-ce qu'il y a Mali sanu nga natara fine koga parce que na tara fine koga nous nana ko ni kilo akere soro la après vous be jombola kera joyana jom se ga seriatike il suffit qu'un secteur nous ka organiser doni nani ikoro mgo ye baroke aba kalama ku ye bara bare kenin domaine na c'est-à-dire mais état bi ku reçoit mais ibaye c'est comme ibe lame mais côté bois là quoi ibta dro ubi lame obeke dossier blale malion Mali gelea Mali musaga ko Mali armement ko a bem se ka soro sanu na wallahi ta kanata la et c'est vrai Mali problème Mali insécurité sanu dro me se ka bangwa il suffit état ka son ka secteur réglé secteur ina informel badene be secteur ma organisé société minière ou be ankan est-ce qu'il y a fond multinational ou antaka nafa soro lu tala duguma sira fenela sanu mega bo o da donente o maîtriser l'inte e che mali out mama ke chukut mena tuabu kele meka demet kauna jembe be ka demet kauna ne mana yene dusure bo kwa ko mali be ka ta demet yini kwa est-ce que mali ka ngata demet yini ou bien ko dobna ni demet dama ko njamana ko abena demet dama in ala chef se ka sigi sanuka ebe 75 tonnes d'or ebo produit sanu me bo duguma sira fo o dama don ne sera kan sanu fla be contrôler
est-ce que au lieu que ka juru ta mɔgɔ fɛrɛ e de kan ka kɛ juru donbaga ye Mali de kan ka juru don mɔgɔw la bi n'an sɔnna ka sanu secteur régler o de la n'an ma yɛlɛma don n'an ma na ni réforme radicale ye a ma nɔgɔn parce que ala ye société état ye société d'état dɔ créer o société d'état créer da mais multinationales bɛ yen n'an m'an kɔlɔsi multinationales est-ce qu'il y a faamu an ka société d'état in tɛna se ka concurrence kɛ auprès des multinationales parce que multinationales ninnu implanté len don kojugu ou implanté len don kojugu n'an dun bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la ka sɔrɔ an ma sɛgɛn parce que n'an ma armement ɲini pétrole min b'an ka jamana dugu jukɔrɔ gaz min bɛ yen uranium min bɛ yen bauxite min bɛ yen i b'a ye an tɛna se ka nin si exploiter u bɛ insécurité wuli n'an ko k'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ exploiter i bɛna ye u bɛna continuer ka insécurité u bɛna terroristes su ka bila o yɔrɔ la o de la pour que Mali ka lafiya an ka armement ɲini an ka armement ɲini dɛ an ka budget de réduit an ka musakaw réduit an ka kɛlɛkɛminɛn san an ka kɛlɛkɛminɛn san halisa an ka dɔ fara an ka kɛlɛkɛminɛn kan parce que ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la an ka labɛn donc malidenw nin dakuruɲɛ damadɔni de tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye ka ɲini an ka autorités fɛ n'o ye Asimi Goyita sanu min bɛ ka bɔ duguma sira la a kɛ ala kama an ka sanu organiser an ka sanu organiser sari mɔgɔ kana bɔ suko dugusɛjɛ la ka sɔrɔ papier t'i bolo k'i bɛna k'i bɛ kɛ sanu bɔla ye k'e bɛ taa sanu feere kɔ kan i b'a ye k'a fɔ sanu tɛ ka da dɔn o bɛ min déclarer min bɛ déclarer aéroport la ani min bɛ taa déclarer Dubaï i b'a ye u tɛ kelen ye o bɛ se ka faamu cogo di o b'a ye secteur ma se ka organiser ni secteur organisera exportateur minnu bɛ bɔ ni sanu ye olu da ka dɔn minnu ye comptable ye olu da ka dɔn minnu bɛ damandaw la olu da ka dɔn bɛɛ ka identifier bɛɛ ni impôt min ka kan bɛɛ ni taxe min ka kan i ka o sara état bɛ milliard baden de gagner état bɛ milliard caman de gagner o senfɛ c'est à dire Mali ma ka taa juru ta sa k'a fɔ ko Mali bɛ taa juru ta quoi wallahi billahi maloya ko de don Mali ma ka juru ta ka sanu to yen anw ma ka c'est à dire k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna dɛmɛ d'aw ma anw ka nisɔndiya ko nin bɛna dɛmɛ d'aw ma billahi maloya don ka sanu to yen ka sanu to yen maloya don quoi il suffit an ka secteur organisé quoi o de la n'an ma réforme radicale kɛ n'an mana ni force du changement ye wallahi ni kɛlɛ ninnu dɔw k'a bɛ se ka abuti ne ɲɛ t'a la wari bɛ an bolo mais ka wari koron k'a don an bolo an dɛsɛlen bɛ o la mais n dalen b'a la jamana autorités o n'a nɔ bɔ nin ko la an b'a bila yan aw balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila juriste chercheur salamu aleykum